Okay. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ambalma malion, ambao fo ka barkada, abalma kena udenga do amara sila. Jiri chercheur no ka soro au mada na ube amani au fe aka ni partager aka achari. Voilà. Parce que ambora ka information do men voilà ko sini ko bu mabel ka ngata parquet nyama no e tribunal ye aka ngata tribunal nyama aka dossier a déféré là ni dossier kume kahena gendarmerie là oui dossier déféré affaire na klibala a sorola mun sen fait wakati mina a fora ko jalasago attaque là communisme avion et tarananga ministre ye ro imam Umar Jara tarani colonel wage communisme dawre bora ka fo communisme avion esi afam ko re tarani anga ministre nunu ye bo o kelen ambalma ke bu mabel nere video ka wakati mumata utara hélicoptère de la Mali hélicoptère a image be nere a blanga fena imam Umar Jara esi afamu ani colonel wage. Donc, il va y avoir et Boubou nous interpeller là au là. Donc, au simple, Boubou begi fait ira ka foko anga autorité au tara Mali avion là au matin ministre avion là. Oh, comment folie de là, c'est-à-dire d'ores plainte tike akama. Ami me ko musulaka do plainte tike akama. Au simple, ko ka sababu ke ka e kuma fo ko kuma min n'a kɛra degun alema kuma min ni a bɛ se ka fiɲɛ lase ou bien a bɛ kɛ ko dɔgɔma alema donc Boubou convoquelen bɛ o de la a kan ka t'i présenter esi y'a faamu kiri bunakun ɲama donc dossier in an tɛ don a la comme a bɛ kiri ka bolo kan an tɛ don a la mais mɔgɔw kɔni ka min dɔn à chaque fois mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ ka fanga dɛmɛli senfɛ o bɛ ka problème sɔrɔ a ma fɔ ko personne n'est au-dessus de la loi en même temps an bɛ segin nin kan ani kiri tigilamɔgɔw tɛ ɲɔgɔn na ani justice tɛ ɲɔgɔn na i b'a dɔn problème fɛn fɛn bɛ ka an sɔrɔ bi surtout activiste kunda pouvoir exécutif de nɔ don parce que pouvoir exécutif de défani na n'o de ye marabagaw ye on bɛ ka problème sɔrɔ ni min man convoqué o bɛ kiri kana ou bien an bɛ taa kaso la yan nin caman man di ko minɛla ka taa kaso la parce que a wagati a ka faso kanu kama a ma faamu kuma porokotolenw bɔra a da ka sababu kɛ ale bɛ ka faso défend dɔw b'a la ka essayer a faamu ka faso lagosi donc kuma porokotolenw bɔra a kama a da kɔnɔ a datugura o la donc Boubou fana filɛ en défendant l'état k'a yira ko Mali autorité n'i y'a ta k'a lajɛ kanga autorité ko olu tara jalasagu Mali yɛrɛ ka hélicoptère la anga hélicoptère kamata ministre ka hélicoptère la donc au défini ne sen fɛ a Boubou fana ye problème sɔrɔ problème t'a la an m'an sigi an bɛ a lajɛ n'u bɛ fɛ k'an décourager Mali ko in na problème t'a la u k'an la décourager ne ma dɔwɛrɛ dɔn ni Boubou kɔni n'a datugura nin na Boubou ka taa kaso la nin na c'est que transition dɛmɛli ye mɔgɔ ka kan ka réfléchir a la mɔgɔ ka kan ka sira a ɲɛ n tɛ ka kuma fɔ ka transition nɛgɛ bɔ mɔgɔ la hali bi ou bien disons kunu min kɛra aéroport la bɛɛ y'a ye bila kota anw bɛ ka transition dɛmɛ Mali avion mɛn na o yirali kɛnɛ kan hali simple lettre d'invitation anw ma kɛ ala ye anw ma se k'o lettre sɔrɔ ala ma taa lettre d'invitation an dun bɛ ka nɛni a pan diɲɛ don o don an bɛ ka dɔgɔya armée ka monter en puissance dɔw b'an dɔgɔya u b'an lagosi anw bɛ k'a faamu fanga in bɛ k'an traiter cogo min na an bɛ k'a faamu mais adamaden bɛ ko o ko kɛ i b'a kɛ i ni ala cɛla la i ni faso kanu fo n'o k'a sɔrɔ anw ta tɛ faso kanu ye fo n'o k'a sɔrɔ
anw bɛ ka kɛ nata de kama anw bɛ ka ninnu dɛmɛ faso kanu de kama k'an ma degun sɔrɔ an ma gɛlɛya sɔrɔ problème t'a la ko in bɛɛ bɛ ka kɛ ala ɲɛna a bɛɛ bɛ ka kɛ ala ɲɛna est-ce que vous voyez ko in bɛɛ bɛ ka kɛ ala ɲɛna voilà donc anw tɛna nin ko fɛ donc mɔgɔw kɔni k'a dɔn bubu an b'a soutenir bi an b'a soutenir sini wa activiste fɛn fɛn bɛ ka transition dɛmɛ a bɛɛ ni ala ni kira cɛ an b'u bɛɛ soutenir an bɛɛ soutenir est-ce qu'il y a faamu n'i bɛ ka transition dɛmɛ n'i ye problème sɔrɔ o de kama an b'u bɛɛ soutenir digi da ye dɛnɛ o n'a continuera a tɛ ka dabila problème t'an ka dɔwɛrɛ tɛ o an b'an retirer ka bɔ a la parce que nin kɔrɔ de ye e bɛ ka mɔgɔ minnu su tile i bɛ k'u défend i ka vie risquelen don mɔgɔw tɛ min dɔn ala kama i ta a waransen anw ka condition de vie kan ni activiste fɛn fɛn bɛ ka transition dɛmɛ n'i bɛ bɔ i bɛ to dogodogonin dogo de la i b'i cacher de ka bɔ est-ce que vous voyez parce que tu es exposé an bɛ wagati min na i bɛ risque ni fɛnw ta tu es exposé anw bɛɛ ye problème sɔrɔ transition kɔnɔ Sekou Tounkara nana transition kɔnɔna la a ye problème sɔrɔ a nana k'a bɛna armée dɛmɛ o senfɛ a datugura i y'a faamu anw ni kiri ti ɲɔgɔn na anw m'a fɔ kiri t'a ka baara mais an bɛ période exceptionnelle de la o période kɔnɔna la c'est à dire kuma bɛ kuma la a man kan ka fɔ transition man kan ka dɔgɔya transition man kan ka nɛni transition man kan ka critiquer armée ka monter en puissance man kan ka lagosi mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'o kɛ anw dusu tɛ se k'a fɔ anw bɛ bɔ an b'i jaabi an bɛ bɔ an b'i répond wa hali sini an b'o sira kan mɔgɔ o mɔgɔ ye transition lagosi ni kuranɛ cɛ an bɛ bɔ k'i lagosi mɔgɔ o mɔgɔ ye transition dɔgɔya an bɛ bɔ k'i dɔgɔya an b'a kɛ an dusukun se la n'an dusukun y'an bila yɔrɔ min na an tɛ transition kɛlɛ an t'a fɔ mɔgɔ ka b'u kama n'an dusukun dɛsɛra an b'an sen bɔ a la an bɛ dugawu kɛ Mali ala ka taa ɲɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ jɔ ka sɔrɔ anw tɛ quoi mais en tout cas l'état actuel pour le moment an bɛ to mɔgɔ bɛ ka transition de fɛ an bɛ to a bɛɛ kɔ an b'a bɛɛ soutenir wa an b'a bɛɛ ka kɛlɛ kɛ leti kɔnɔna la kasoladon bɛ a la ni ala y'a da i bɔgɔ la i b'a kɛ mais k'an ka conviction de bila ni ala ni kira cɛ an t'an ka conviction bila an t'a falen foyi ye an bɛ continuer faso défendre n'an sɛgɛnna n'an dɛsɛra an b'an dabɔ transition soutenir la ka transition ka dugawu k'u ye ala k'a ɲa u bolo an kɔni anw y'an ni n'an sogo di hali n'a danna wagati damadɔ ma an tɔgɔ donna histoire kɔnɔna la an tɔgɔ donna histoire kɔnɔ le minimum de protection a tɛ ka da activiste kan Niger u taara activiste dɔ jeni dɛ u y'a jeni a ka mobili kɔnɔ a kɛra bɛɛ ɲɛna Niger fanga ka kobaw bɛ kɛ n'i y'a ye mɔgɔw kɛra fanga fɛ bi ka fanga in kanu ni ye an activiste jɔda bɔ a la minnu bɛ ka transition soutenir a bɛɛ ala ni kira cɛ a tɔ b'a dɛ an ye bandaw ni Mokhtar Wane ka taa ɲɛ an bɛɛ ye bandaw ani Mokhtar Wane an y'u bɛɛ ka taa ɲɛ a kɛra cogo min na n'o k'a sɔrɔ mɔgɔw tun bɛ transition in fɛ transition in kanuni daminɛla de au moment de la phase de rectification est-ce qu'il y a faamu maliden fanba ka tugu transition kɔ ka da la parce que diɲɛ don o don ni faransi bɔra ka nkalonjugu min da kɛnɛ kan est-ce qu'il y a faamu k'a bɛ nkalon min nɔrɔ ko an na an bɛ bɔ ka faransi jaabi an bɛ bɔ ka faransi répond an bɛ bɔ k'a yira faransi la i bɛ ka nkalon de tigɛ hali sini anw b'o sira de kan anw tɛna conviction bila an ye wagati kɛ wagati min ka gɛlɛn ni nin dɛ est-ce qu'il y a faamu Musa Jawara ka taa na i tun bɛ bɔ i mana vérité tigi fila n'i y'a ye kɔfɛ i bɛ to dogodogonin dogo de la parce que i t'a dɔn n'o k'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu natɔ don i nɔfɛ anw sɛgɛnna i bɛ k'a ka taa na ala de y'anw bɔ n'i y'a ye an ma kɛ martyr ye an ka cɛyatɔ an b'a ka duwawu est-ce que vous voyez anw ye gɛlɛya ni degun bɛɛ sɔrɔ k'o fanga dɛmɛ o fanga kana se tan a tɛ anw activistes considérer anw activistes jatelen tɛ a bɛ ka kɛ parce que mɔgɔw bɛ ka fili a bɛ ka kɛ ko colonel Duru dɔrɔn de ye coup d'état kɛ colonel Duru dɔrɔn tɛ ni anw ma bɔ n'anw ma bɔ ka i bɛ k'a ka fanga défier n'anw ma bɔ ka i bɛ k'a ka fanga k'a yira a dɛsɛra ka i bɛ k'a ka fanga affronter wallahi finitigiw kuntigiw tun tɛ kariya ko bɛ bɔ est-ce qu'il y a faamu ka Ibrahim Boubacar Keita k'a ka fanga minɛ a la mɔgɔ dɔw de bɔra wa anw sɔnna anw yera o première heure la anw yera o première ligne na anw y'an nin de di finitigiw y'u nin di cogo cogo billahi anw y'an nin di anw fɔlɔ anw ka nin di a daminɛla olu ta ɲɛ anw y'an nin di bien avant les militaires anw de bɔra ka Bala affronter ka Musa Jawara ninnu affronter anw y'an nin di o de senfɛ sarasiw yɛrɛ ko u nana ka na anw ka lutte de parachever
Et c'est à fond. Donc, au parachèvement, on continuera. Nous avons l'obligation morale. On est quoi, on met transition demain. Il n'y a pas d'autre option. Option flattée, on met transition demain. Parce que dans ma transition demain, à la fois quand il y a gain, que transition échouera. Donc, au bedo, on beka bilana. Alors, faut aller en mode, quand on participer à la maliféré. On beau barala, on beka te construire, on m'a considéré. Faut c'est ça, on clé les assimilés masqués comment. On est sécurité d'État masqué comment. On a statut. Est-ce que nous va donc quand on protège les nous? Est-ce que nous va donc qu'on est là risque comment? Donc on est les militaires d'Obena. Nous avons mobilisé avec 2 semaines bon. Aïe ne taxi taré là, est-ce qu'il y a fond? Aïe on ne foin, ko karsa, ko me fier, ko ala kama ko ni be yala, il protéger hydro, Kanga donc à fort. À mon tout le monde est cible. Moi avec transition protégée, kana son, ika yala ika yero là. Est-ce que vous voyez, surtout quand vous me l'avez à la vidéo dessus, est-ce qu'il y a fond que vous êtes aussi des cibles? Et à mes cibles mon transition de melter. Transition de mel comme moi te kasegata ali gerena isabuna yoro itisegata parce que yoro la tourni sega yen quoi isega yen ni aye bi politicien te kasega boka kwa ni aye politicien dade da France dakade a pen ala ni grata activité ou lebo amanya faut Macron ko kale ta Facebook voir kapta Mark Zuckerberg voir kuka activiste nous nga sor lay ko activiste nous dono dogo kabe Orange Money kabe war cinema ka bo France mune kera utara war ma seka cima ko jane fichele me ubolo ko war seka cinema ko transaction fa ka nga cinema ka be jora ko moi je mène des activités douteuses o te dore me bara munu na réseau la me ka français kelele mge o ba fo ko mo o ba mili peut-être ko mo bo war ci ama ko ka essayer fa pour que seka français kele on me ga ni be subi i doyoro i taoro i sigoro i ka mode de vie ka comportement il ka bebla fanga kama amad akana saundama et reconnaissance ne ba don o reconnaissance te na on jigere te oka parce que kabrin fin d'amener la ni no ka so minimum de reconnaissance al ka coordination ke ka baraw coordonner il se ka so wakati do la on ka communication donc amay fanga ma est-ce qu'il y a famu mais ni anama gere yona kan cadre nanauti baraka yo fe o be ke chuko jumena sans ka on me ga demain me ga transition akira jamana nyana ye est-ce qu'il y a bon sans ka sorcellerie de communication dobi avec la président avec la sécurité d'État munu be baraka mo be information ba dendi anwa munu be bo a état kanike ou be une information mais nous ka sorcellerie de coordination ma no chanta fouer directement yana ngana sigi réseau ka kay ni mais c'est à l'État de venir vers nous on mango on te boli fanga dala ante boule anga dignité na nga horonya abambulo mais ni o make mais amuna me mini le minimum de considération amega demain minge na ma doyen mais ala kama kana son problème nga sigilen fana soro akana to mo ka yele ama akana to amparon fana o ba fo mo be ina mingo mo abe fie che karsa ta donnon che karsa jamana sécurité may karsa yi sembonna karsa ibega ninge façon ko bi soro gere bi soro façon inte foi don ye ni gere soro fuita o kuma be be foyen an parent me an baw an faw be jorona on ye chogomna ni mo ba don dien dongo ibe vidéo ke ba soro imuso ton lendo ibe vidéo ke ba soro ali vidéo famille tila quoi amiko beke fanga min kama ni on ne be toro on ne be ga la gauche soro o kelen kama ou défending kama allo on te kuma quoi dorete namaseka ko amandam na ante kuma tuguni wa namaseka ko amandam na ante kuma tuguni e vidéo menace pe fouete wa ani kilite ngona on ta pouvoir exécutif ko be ga soro exécutif de nodo a ben ala ne gracha olu de nodo jojo la mime an soro la ni ala ne gracha teke on mado nous activiste protéger donc le problème de dosro ils auront ça sur la conscience gré de dosro ils auront ça sur la conscience. On dans les mains là. Donc, Boumabel, on a soutien be aouye bi, on a soutien be yesni et kabla ekuna ni kuisro. Ada ala kalimaniaka, est-ce qu'il y a fond? Il y a da ala kalimaniaka. Voilà. Parce que leader be problème c'est qu'à personne. Mais il veut causer une défense.
a kɛ ala ni kira kama kana cause in bila wa kana yafa deli est-ce qu'il y a faamu i ye faso de dɛmɛ i y'a kɛ faso ko min sɔrɔ a y'i sɛmɛ faso dɛmɛ de la mais min ye ka excuse ni fɛn présenter nin tɛ excuse ko ye nin tɛ excuse ko ye donc excuse ko tɛ nin ye est-ce qu'il y a faamu kana excuse foyi demander voilà donc tu as le soutien des activistes tu as le soutien du peuple ni ala ni kira sɔnna a bɛ ɲa problème fɛn bɛɛ bɛ k'an sɔrɔ e tɛ dɛ an dɛmɛ bɔ an bɛ ka minnu dɛmɛ dɛ olu de don salamu alaikum